Alimanaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn ka to ka Lidi Media lajɛ walasa aw ka kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ an b'a fɔ ko aw danse se aw ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan. Lakanabaliya wale waralen don wagati na kosɛbɛ Bajangara mara la. Dugu 7 dugumɔgɔw de bɔra u sigiyɔrɔw la ni ka taga Mopti mara kɔnɔ. U jɛra u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen kɔ. An ka jɛ ka ni seereya ninnu lamɛn. Madu Mete ka kuma bara la. Fagali de an bɔ Ala kɔgɔ la. An sigilen Ala kɔgɔ la siɲɛ fɔlɔ o nana o y'an ka mɔgɔw faga an taara u janaja kɛ siɲɛ filanan o nana o y'an ka mɔgɔ seginw faga. Mɔgɔ segin an y'o janaja kɛ. Donc o tilala ka tuguni o bɛna moto groupe ba o bɛna tɛmɛ an kɔrɔ ka taa cɛli kɛ ka na an fɛ tuguni. Donc ko an ka wuli ka bɔ an fana wulila ka bɔ fagali ɲɛ an sera fagali ɲɛ. N'an ye faamaw wele o tɛ na. Donso tɛ se ka an garder an kɔni sirena yɛrɛ de sɛnɛ tɛ se ka kɛ an ye minnu sɛnɛ an ma se ka o bɔ tigaw ni ɲɔw a bɛɛ bɛ an y'o bɛɛ bila ka na bi an sirena dɛ ni faso ma jɔyɔrɔ a jɔyɔrɔ ka bi an sirena sini an sirena ni y'a mɛn duguba o ye burusi kɔnɔna de ye balo bɛ bɔ burusi kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ bɔ burusi kɔnɔ ni y'a mɛn burusi kɔnɔ sigilen don duguba bɛ se k'a ɲɛ ni y'a mɛn burusi kɔnɔ tɛ yen duguba tɛ se k'a ɲɛ foyi tɛ se k'a ɲɛ depuis mɔgɔ ninnu nana yan ko bɛ an dɛmɛ k'a kɛnɛ ban ani bi cɛ ni tɔɔrɔ tɛ an ma foyi ye an ɲɛna don o don dusukasi de bɛ an na don o don su fara tile kan cɛw tɛ sunɔgɔ musow tɛ sunɔgɔ kuma tɛ denw ma hali o don o kuna mardi tɛmɛnen o nana karamɔgɔkɛ k'a minɛ k'a faga k'a minɛ k'a kan tigɛ k'a den 2 minɛ k'a kan tigɛ ka tɛmɛ n'u sen 2 ye a muso bɔnnen filɛ yen nɔ an fɛ muso minnu bɛ minnu cɛ fagara olu n'u den dɔw ye muso 2 to yen dɔw ye muso 3 to yen dɔw ye den 1 to yen minnu fatɔra dɔw ye den 5 to yen dɔw ye den 6 to yen o bɛ balo cogo di an tɛ se ka sɛnɛ kɛ n'an ye nɔgɔ tigɛ an bɛ se ka an ka balo ɲini ka balo san k'a dun an tɛ se ka taa nɔgɔ tigɛ an tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ an b'o kɛ cogo di burusi kɔnɔ. Tasuma minɛ ka dumuni k'a la a tɛ yen an ka denmisɛnninw san o san npogotiginin bɛ taa minɛn ɲini dɔw ka so falen barima a tasa a bɛɛ hali kelen an ɲɛ bɛ nin ka minɛn na dugu kɔni sigira i b'a sɔrɔ o dɔrɔn de don dɔw yɛrɛ min ma o ma sɔrɔ ni yɛrɛ mɔgɔ dama dama e ɲɛ bɛ nin jamana minɛn foyi tɛ yen foyi dɔw yɛrɛ hali foyi min bi den foyi safunɛ minɛ yɛrɛ i ma sɔrɔ ka taa i tɛgɛ la an kɔni foyi i ɲɛ b'a la an ka diɲɛlatigɛ nin kɔnɔ nafolo ɲinini bɛɛ tasuma u y'a bɛɛ tasuma don u nana don fɔlɔ u y'a jeni don filanan u seginna ka taa a tɔ jeni foyi tɛ yen mɔgɔ min ye misiri jeni a tɛ adamaden to yen foyi tɛ yen an ka dugu kɔni bi an bɛ yɔrɔ min na kɔni aw filɛ nin ye u bɛɛ nana denmisɛnnin defi dugu jɛra kɔngɔ kasi de i ɲɛ bɛ ninnu na dumuni min bɛ tobi a t'u bɔ i m'a ye wa fa ni baw jɔlen don e ma se ka foyi ta e bɛ bitigi fɛn la i ka bitigi minɛn hali dɔrɔmɛ kelen in ma se k'a bɔ a bɛɛ bi u y'a daje. Kami ɲinan ye san 7 ɲɛsin kamera ma i y'a mɛn an bɛ maɲumako la an tɛ se sɛnɛ na an tɛ se ka foyi la o baara k'an faga dɔrɔn ani an ka musow ni an ka denw ɲinan san 7 an dɛsɛra a la pewu an tɛ se ka sɛnɛ kɛ kɔngɔ bɛ ɲini k'an faga ayiwa hali n'i bɛ taa mɔgɔ furakɛ e tɛ se ka taa o de y'an se yan an dɛsɛra la an bɔra an siranna an bɛ bɔ pewu kɔni kuna sini an siranna ko an ka bɔ yen n'an ma bɔ yen ko olu bɛ an faga ka ban pewu o nakun mɔgɔ 5 bɛ mɔgɔ 6 ŋo faga a ma deli ka kɛ dɔw yɛrɛ fiɲɛtɔ don olu tɔ fiɲɛtɔ dugu bɛ ale tun ka kɔrɔ a nana dogo dibin dɔ la o taara sɔrɔ yen k'a tɔgɔ wele karima karisa an nana e kama k'a ka nafolo gɛn k'a ka balo jeni k'ale Bamako sira kunbɛn 2 baaraw lakurakurayali daminɛna a baara fɔlɔw kɛra UNSUP sira kunbɛn na an ka jɛ ka Bamako mairie ɲɛmɔgɔ lamɛn ni ale ye Bala Tarawele. Min bɛ yan bi aw b'a dɔn délégation spéciale baara min dira an ka ministre fɛ ministre de l'administration territoriale
o ye ka Bamako fura k'a jɛ ka Bamako dilan k'a cɛ ɲa donc baara b'o yɔrɔ filanan in de la ka Bamako ɲa Bamako ɲali an y'a jateminɛ k'a fɔ rond-point mana dilan ka ɲa n'anw mana na bɔ yan ani dugudenw yɛrɛ bɛ munumunu min na n'u y'o ye o de b'a yira ko dugu ɲara o baara kɔnɔna la an balima maliyɛn dɔ de wulila a yɛrɛ ma ka s'an ma k'a yira k'a fɔ a y'an ka baara ye a diyara ye a bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ fɛ k'a jeniyɔrɔ fiɲɛ ko la monsieur Makangile ale de ye assurance salam directeur ye an ko a ma n'i b'an dɛmɛ ayiwa Carrefour dɔ b'an bolo n'i sera k'o dilan k'o ɲa an ye o bɛ diya an ye an ye yan f'a ye ani rond-point min bɛ chemin de grotte yɔrɔ la a ko a sɔnna o de baara filɛ nin ye baara bɛ daminɛ bi a tɛna mɛn baara bɛɛ ban a b'i ka kan k'a dilan k'a ɲa n'a kɛra duguden bɛɛ b'a ye capital mɔgɔ bɛɛ b'a ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw tɔw ye o ye k'a fɔ Makangile monsieur Makangile ye hakili ɲuman min sɔrɔ tan k'a fɔ délégation générale b'a ka baara la ka responsabilité don mais ale a bɛ se k'a dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛ mɔgɔ caman k'o ɲɔgɔn lajɛ k'o sira kelen ta n'o kɛra monument ka ca cogo min monument ye 52 ye rond-point ka ca ni bɛɛ y'i jiyɔrɔ k'a la a ka ca Ala fɛ Bamako bɛ yɛlɛma an bɛɛ de kunko ye capital ko ye an bɛɛ de haminanko don a ɲalen ka d'an bɛɛ hali bi an bɛ to Bamako AGVR ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ye kasara sɔrɔ kɛlɛ senfɛ u ka ɲɔgɔn ye naaninan kɛra o kɔnɔna la u ye fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u bɛ se ka dɔ fara u ka dɛmɛ kan ka ɲɛsin kɛlɛ ka kasaratɔw ma cogo min na an ka jɛ ka Sidi Kamara lamɛn ale ye AGVR ɲɛmɔgɔ ye Problème déjà an y'a essayer ka comité d'orientation min ka baara bɛ yen bi k'o ka baara taabolo sigi sen kan u b'a fɔ ko règlement intérieur sariya minnu b'a jira kan ka baara kɛ cogo min na o kɛra bon n'o bɔra yen an seginna ka ninnu ka comité secrétariat exécutif baara minnu ka kan kɛ san 2024 ani 2025 o baaraw boloda an ka bɛn o la an seginna ka musaka minnu bɛ bɛn olu ma n'a fɔra ko budget an y'olu fana sigi sen kan an ɲɛfɔ ka bɛn o la k'o la bon maintenant baara tɔ o ye sisan o budget o bɛ lawaleya cogo di donc sanni minnu ka kan ka k'a la dépense minnu ka kan ka k'a la olu bɛ sariya dɔ de kɔnɔ donc o sariya ka kan kala bato o b'a fɔ min ma ko plan de passation de marché o y'o ye donc en même temps mɔgɔw minnu bɛ baara la bon a bɛɛ tɛ mɔgɔ kɔrɔ ye mɔgɔ kuraw b'a la donc baara kɛcogo k'o ɲɛ yira mɔgɔw la donc o fana bolo dara a bɛ fɔ min ma ko renforcement de capacité formation donc o plan de formation an bɛ na o de fana kɛ bon an n'o bɔra yen fana bon baara tɔw bɛ yen comme le plan de communication o y'aw yɛrɛ ka fɛn ye min b'a yira k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ kan ka kɛ an yɛrɛ ka kan ka kunnafoni dɔ fa la ka kunnafoni di mɔgɔw ma an yɛrɛ ka kunnafoni a la donc o tɛ ɲa ni kunnafoni dilaw tɛ u bɛ boloda cogo min na donc an b'o fana baara kɛ bi donc ninnu saba o baaraw bɛ kɛ bi plan de passation de marché plan de formation et plan de communication musaka bɛɛ dalajɛlen a bɛ miliyari 1 ni miliyɔn 800 ɲɔgɔnna bɔ mais o fana détail de bɛ yen bon olu fana a bɛɛ n'a détail bɛ yen minnu ye ka yɔrɔw labɛn ka sanniw kɛ ka mɔgɔw former olu bɛɛ b'a la ani communication min n'an b'a kuma la donc o bɛɛ b'o la donc o de ye budget fɔlɔ. Téléphone numéro identifié kɛlen don wajibi ye an ka jamana kɔnɔ nka a tɛ se ka identifier ni carte nina t'i bolo jateminɛw dun y'a yira k'a fɔ carte nina tɛ ka sɔrɔ nin wagati in na nin hakilina in tɛ maliyɛn caman fɛla ye an ka jɛ ka nin seereya ninnu lamɛn. An bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ b'a dɔn pièce ko ka gɛlɛn surtout carte nationale bon o gɛlɛya tun bɛ wagati min bɛɛ y'a ye bon a fɔra ko min ye carte nina nana o fana gɛlɛya nana fara kan mais an y'a ye olu bɛɛ lajɛlen bolo carte biométrique ko nana a kɛra maliyɛnw ɲɛna ko bon gɛlɛya yɛrɛ banna mais an y'a ye min ye carte biométrique vraiment o yɛrɛ gɛlɛya ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan parce que carte nina fɛn min ye renseignement fɛn fɛn b'o sanfɛ o renseignement kelen de bɛ min ye carte biométrique sanfɛ wa a tɛ ka sɔrɔ fana parce que u b'a fana ko a bɛ sɔrɔ ni numéro dɔ don min ye an ka opérateur économique ninnu ka numéro ninnu ko a bɛ bɔ bon i bɛ taa sɔrɔ a tɛ bɔ mais souvent i bɛ taa sɔrɔ polisiso ni min ye ani gendarmerie la carte tɔninba bɛ mɔgɔ tɛ k'a sɔrɔ bon ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ ale delila ka taa o ko fo a ka numéro bɔ min ye opérateur service dɔ la mais a ma bɔ mais o y'a ɲini o tila ka taa a sɔrɔ yen nɔ bon o problème dɔ bɛ yen nɔ u k'a fɔ polisiw ɲɛna ani gendarmew vraiment o ka ni mɔgɔ taara ka t'i présenter ko mɔgɔ bɛ ka carte biométrique la o ka a ɲini a ye parce que n'i ko bɛ réseau ninnu makɔnɔ réseau ninnu kuma dɔ o b'a yira ko c'est indisponible ka sɔrɔ a bɛ yen nɔ o problème dɔ bɛ yen nɔ bon ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ne ka carte nina yɛrɛ ne ba tɔgɔ o ne ba jamu y'o kɛ Kulubali alors que Jara don bon n bolo carte biométrique a bɛna corriger a ma corriger a yɛrɛ de kelen bɔra vraiment o gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ surtout min ye an bɛ don min na ko bi piste ninnu identification ne yɛrɛ ta ma se ka kɛ jusqu'à présent parce que carte nina min bɛ ne bolo a photo bɛɛ effacé len don bon n ka biométrique ma se ka sɔrɔ n m'a faamu.
a ma se ka sɔrɔ bon ma se k'a kɛ o dun o tɛ se ka kɛ ni photo tɛ bon alors que délai dun sera i m'a faamu voilà o kɔni o gɛlɛyaba de bɛ an bɛ don min na ko bi mɔgɔ ba de b'a bon welekan min bɛ yen nɔ o k'a lajɛ min ye carte identification ye vraiment o k'a jateminɛ sinon mɔgɔ caman mago de bɛna sa parce que mɔgɔ ka baarakɛla ye pièce ye bon n'a fɔra pièce t'i bolo i ka fɛnw ma identifier bon a ka gɛlɛn quoi bon ne bolo carte d'identité civile n'o bɛ se k'a kɛ o ka fisa mais o ko carte ɲinan ou bien carte biométrique bon o dun tɛ ka sɔrɔ vraiment problème bɛ o k'a lajɛ vraiment o k'a fɛɛrɛ kɛ ni carte d'identité civile n'o bɛ se ka kɛ o bɛ wolosɛbɛn ka don a la i bɛna i yɛrɛ photo k'i photo ta maintenant automatiquement i bɛna wolosɛbɛn u b'i photo ta automatiquement a ka se ka kɛ n'o ye quoi o kɔni o laɲini dɔ bɛ ne bolo. Bon a kun ka degunba de se mɔgɔ ma quoi c'est à dire min ka gɛlɛn u ka carte ɲini ka di mɔgɔ ma ni n'a ni biométrique bon carte yɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo u ka taa c'est à dire n'a ma kɛ ko pise bɛ tigɛ ka sɔrɔ pise mɔgɔ y'a ta de u ka pièce kɔrɔlen de la ka sɔrɔ u ka photo b'a kɔnɔ mais ne t'a dɔn u bɛ ka pression monter mɔgɔ kun ka kun min na quoi ne tɛ se ka o de faamuya quoi c'est à dire carte yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la yanni u ka ni jija u ka carte biométrique ni n'a ɲini ka di mɔgɔ ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka baara in kɛ quoi bon vilekan min c'est à dire ne yɛrɛ bolo toujours carte biométrique ko de don quoi u bɛ ka pression monter ka sɔrɔ carte yɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo quoi c'est à dire o de ka gɛlɛn hali c'est à dire i bɛ taa yɔrɔ la carte yɛrɛ t'i bolo n'a carte hali police yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ minɛ c'est à dire ko i ka pièce di ka sɔrɔ e ye pièce kɔrɔlen di u b'a fɔ o man ɲi ka sɔrɔ carte biométrique tɛ sɔrɔ mais i b'a kɛ cogo di ko i bɛ jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ c'est à dire e ye maliden ye bon e yɛrɛ b'i ɲininka quoi i ka malidenya ye c'est à dire a dafalen don wa. An ka pièce ko ninnu a gɛlɛya tiɲɛna a bɛ sen na a bɛ tile damadɔ bɔ parce que depuis orange ka fɛn daminɛna identification daminɛna orange dɔrɔn tɛ réseau ninnu bɛɛ pièces sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya carte biométrique b'o la fiche individuelle b'o la carte d'identité nationale b'o la bon pièces ninnu tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya caman yɛrɛ de b'a la i b'a ɲini i t'a sɔrɔ a tɛ sɔrɔ fan si gouvernement ka yɔrɔ si la a tɛ sɔrɔ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ u b'i lamunumunu taa i ka na a tɛ sɔrɔ bon an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka système bila en place système min bɛ se ka kɛ de telle sorte que ni plateforme bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'u ka fiche individuelle télécharger u yɛrɛ ye k'a imprimer u bɛ nɔgɔya caman don a ko la. Vraiment an kɔni tɔɔrɔlen don papier ko in na parce que i bɛ taga police la i tɛ papier sɔrɔ carte d'identité tɛ ka sɔrɔ carte biométrique bɛɛ ta ma bɔ donc vraiment ne yɛrɛ t'a dɔn n'u ye mɔgɔ minɛ u bɛna min kɛ quoi une fois ne y'a taara commissariat la n y'a question poser police dɔ kunna ko mais mun de kɛra aw tɛ carte d'identité d'a ma n'a y'a minɛ circulation a bɛ mun kɛ k'o bɛ gérer on va gérer ça comment hein u ka pièces bɔ u k'a d'a ma vraiment solution fosi t'an bolo o kɔ circulation na n'u ye mɔgɔ minɛ i défend cogo di bon biométrique kɔni fana bɛɛ ta ma bɔ dɔw ta bɔra olu fana ma t'o minɛ o fana problème bɛ yen mais tiɲɛ la bɛɛ ta ma bɔ ni n'a fana fiche individuelle de bɛ mɔgɔ dɔw bolo dɔw fana ta tununen don u k'a lajɛ an bɛ lafiya pièce ko la cogo min na force de l'ordre fana bɛ lafiya o cogo la sinon an tɔɔrɔlen don dɛ vraiment an tɔɔrɔlen yɛrɛ de don. Ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni ma se k'a faamu parce que hali ne yɛrɛ min filɛ a tɛ ne bolo carte civile de bɛ ne bolo n'o tɛ biométrique tɛ ne bolo carte nina yɛrɛ fana o tɛ n bolo bon hali o yɛrɛ n y'a essayer ka a sira tagama mais ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la ma ɲɛ sɔrɔ a la n ye n ka pièce identifier ni n kɔrɔkɛ dɔ de ta ye ne ye n ka pièce identifier ni n kɔrɔkɛ dɔ ka biométrique ye o ɲɛnabɔra sani u k'a fɔ ko mɔgɔw ka u jija k'u identifier kɔni u ka mɔgɔw ka fɛngɛ ko ɲɛnabɔ fɔlɔ ne kɔni ta y'o de sani u k'a fɔ ko an bɛɛ ka identifier mais an kan ka identifier ni min ye n'o tɛ ka sɔrɔ dun o tɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la hali n'i wulila ko la a tɛ sɔrɔ donc u b'u occuper o de la fɔlɔ sani u k'a fɔ k'u bɛ baga anw ma n'o tɛ anw tɛ dɛ an bɛ ka wuli yɛrɛ de mais a tɛ ka sɔrɔ hali ne yɛrɛ hali n'i taara mairie la sisan i bɛ jama min sɔrɔ yen c'est trop ne yɛrɛ bɔra yen o don mais a ɲa de tɛ sɔrɔ a la quoi. bon nin ko in kɔni filɛ nin ye o ye délai min fɔ ɲɛmɔgɔ ye délai min di délai sera bon an jamana kɔnɔden an bɛɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan ne yɛrɛ bɛ soli ka bɔ don o don 5 heures du matin mais i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ ara de la u bɛ tile ara la u bɛ si ara la a tɛ ka ɲɛnabɔ ka sababu kɛ ni n'a tɛ ka sɔrɔ biométrique yarɔ o tɛ ka ni n'a de ma sɔrɔ kuma tɛ biométrique ma bon nin ko ninnu kɔni filɛ nin ye n'u m'a lajɛ date min fɔra a sera f'u ka tila ka date wɛrɛ de pousser an b'a ɲini u fɛ u k'a pousser ka taa ɲɛfɛ donc u ka dɔ fara u ka baara kan ka dɔ fara baara kan cogo di biométrique min bɛ yen n'o o de fɔra k'o yamaruyalen don u ka o ɲini ka di an ma n'u y'o di an ma a ka ca ala fɛ u bɛ ka mun laɲini an fɛ o bɛ ɲɛnabɔ nka carte t'e bolo k'e ka t'i ka identification kɛ a fɔra ko numéro min b'a identifier o t'e bolo a bɛ kɛ cogo di. vraiment a tɛ ka sɔrɔ de hali o don o bɔra an fɛ yan vraiment a tɛ mɔgɔ min bolo o de ka ja la a tɛ mɔgɔ min bolo o de ka ja. Jala ale ye yiri ye yiri min bɛ k'a daminɛ ka tunu an ka jamana kɔnɔ a dun nafa ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya kan a bɛ bana caman furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumaya ani kɔnɔdimi an ka jɛ ka Aïda Nbo lamɛn ni ale ye ONG Energia ɲɛmaa ye. Kay Cedra anw fɛ a bɛ wele ko Jala anw bɛ min don a la a non scientifique ko Kaya senegalensis Jala n'o b'an fɛ yan nɔ a camanba de tun bɛ ye fɔlɔ Jala kɔni ye yiri belebeleba nafaman de a nafa ka ca
a nafa ka ca sigida la, a nafa ka ja mɔgɔw yɛrɛ ye, mɔgɔw bɛ baara caman k'a la, a bɛ nafa caman ɲɛ mɔgɔw ye. An bɛ min fɔ a la surtout a b'a kɛ n'a suma bɛ yɔrɔ min na, mɔgɔw bɛ se ka taa sigi suma na, a suma fɛrɛlen don, a suma ka bon. A lili fana mana don dugu jukɔrɔ, o fana b'a to sumaya bɛ kɛ a yɔrɔnin na. An b'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔw ni fɛnmisɛnninw olu fana bɛ taa u dulon a yiriw la. Donc yiri nafamanba de don. An bɛ se ka fɛn caman k'a la, mɔgɔw bɛ jɔli kɛ ka sojɔw ni fɛnw k'a la, i bɛ se ka sokɔnɔfɛnw jɔ a la, i bɛ se ka kuluw jɔ a la, i bɛ se ka fɛnw fana dilan n'a ye. An yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a fara fana bɛ nafa caman don mɔgɔw kun. Pharmacopée mɔgɔw b'a a ta parce que a bɛ fɔ k'a bɛ palu furakɛ, a bɛ kɔnɔdimi ninnu fana furakɛ, a bɛ hali varicelle ni variole a bɛ fɔ o bana misɛnnin ninnu a bɛ se ka dɔ kɛ olu bɛɛ la. A tulu fana nafaba de b'o la, a bɛ fɔ ko o ye anti-inflammatoire ye. Donc a dili fana o ka ɲi kɔnɔdimi ni kɔnɔboli ma. Donc n b'a fɛ ka min fɔ, yiri nafamanba de ye jala in ye. Mali la n'i y'a jateminɛ ni yiri in a nana gouverneur a bɛ fɔ min ma Luvo de y'a ɲini ka yiri ninnu caman turu. Ni mɔgɔ minnu hakili b'a la, n'i ye Kulubasara ta caman tun bɛ yen, a tun bɛ Kulubasara ta ka taa fo ba la. O yɔrɔ ninnu na a turula pour que ka Bamako kisi kɔlɔlɔ ninnu ma, ji kɔlɔlɔ ninnu ma. Point G sira fana na a caman tun bɛ yen nɔ. Gouverneur dɔ wɛrɛ nana o kɔfɛ, Yaya Bagayogo, ale fana ye Sotiba yɔrɔ la, PR bɛ yɔrɔ min na a caman de turula yen. Olu yɛrɛ caman bɛ yen nɔ halisa. Mais an ye min jateminɛ siraba ninnu yɔrɔ la, a caman bɛ ka tunu. Munna olu bɛ ka tunu? Parce que mɔgɔw fana ye dadigi caman k'a la. Mɔgɔw b'a tigɛ cogoya min ka d'u ye, mɔgɔw b'a tigɛ ka a jogin. Donc yiri mana jogin kɔni o b'a fɛgɛya. N'a fɛgɛyara, ale fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye parce que a lili ninnu tɛ fanga sɔrɔ. Donc mɔgɔw y'a kɔlɔsi fana ko a tun bɛ koko ninnu wuli, a tun bɛ o fɛn ninnu kɛ. Donc o de la sira ninnu dɔw kan u y'a ɲini ka a tigɛ. Donc Kulubasira ta ninnu a caman tigɛra o de kosɔn. Mais halisa an bɛ se ka jateminɛ a yiri nafa b'a la. An kɔni bolo yiri nafa ka ca. Donc yiri a tɛ se ka tunu. A tɛ se ka tunu an ka farafinna la, a tɛ se ka tunu Mali la. Parce que a nafa ka bon, mɔgɔw b'a kɛ fɛn caman ye. Mɔgɔw b'a malheureusement waati yɛlɛma fana kɔlɔlɔ bɛ ka dɔ k'a la. Ani comme mɔgɔw bɛ yɔrɔ jɔ la kosɛbɛ, donc a yiri ninnu bɛ tigɛ kosɛbɛ. An kan ka a kisi fana tasuma don ninnu na. Ani mɔgɔw b'a tigɛ cogoya min na contrôle t'a la. Donc anw bolo pour que ka yiri in tɔpɔtɔ, an kan ka campagne caman de kɛ ka mɔgɔw sensibiliser, ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ yiri in nafa ka bon. A nafa ka bon dugu kɔnɔ, a nafa ka bon villagew kɔnɔ. Donc nafa minnu b'a la k'olu nafaw ɲɛfɔ. Ka campagne de reboisement fana caman kɛ minnu b'a yira k'a fɔ yiri in nafa ka ca. Anw bɛɛ de kan ka dɔ k'o la koyi. Gouvernement dɔrɔn tɛ koyi. Anw société civile, anw communauté locale, ONG, bɛɛ kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka nin yiri nafa man kɔlɔsi a kana tunu. N'aw y'a jateminɛ Mali kɔnɔna la halisa jala in a bɛ turu. A bɛ turu a tɛ ye kosɛbɛ de parce que a bɛ turu yɔrɔ minnu na peut-être bɛɛ ɲɛ t'o la. Mais yiri in a bɛ se ka taa fo mètre 35 la. Mètre 35 o tɛ dɔɔnin ye dɛ. N'i y'a buluw lajɛ, buluw bɛ nafa don. Fɛn b'a la, yiri in nafa b'a la. An y'o fɔ ka tɛmɛ. Mais n'a y'a jateminɛ ni minnu hakili b'a la, aéroport kɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na, a camanba de tun turulen bɛ yen nɔ. Mais aéroport taalen yɔrɔ wɛrɛ la, ACI nana ka na i installer. Donc ACI nalen pour que ka ACI jɔ, u ye yiri ninnu tilancɛ bɛɛ tigɛ, pour ne pas dire u y'a bɛɛ tigɛ. Donc yɔrɔ dɔw de tun bɛ yen Bamako kɔnɔna la kɔni a bɛ yen. Mais a tun tɛ Bamako dɔrɔn dɛ.
An bɛ se ka min fɔ région ninnu na n'a y'a jateminɛ hali Segu donda ninnu na Mali région caman de bɛ yen nɔ yiri in bɛ yen nɔ Kayi yɔrɔ la a bɛ yen Sikaso Mopti yɔrɔ caman bɛ yen u bɛ ye kosɛbɛ halisa an kɔni ka laɲini ye min ye yiri in a n'a nafa kosɔn mɔgɔw ka continuer ka i sago don a la ne bolo a tɛna tunu an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que a ka yiri in kana tunu donc an bɛ se ka fɛn wɛrɛ minnu kɛ ka a jateminɛ ka fɔ sariya minnu bɛ ta sariya ninnu ka bato kosɛbɛ pour que jala in ka don a sariya ninnu na a ka se ka waleya a ka se ka sira sɔrɔ a ka tɔpɔtɔ mɔgɔw fɛ an kan ka min fana kɛ peut-être fɛngɛ sɛnɛ yɔrɔ la a bɛ se ka nafa sɔrɔ yen fana parce que ni yiri in turula a bɛ se ka to ko a bɛ dugukolo kɔlɔsi a bɛ sumaya la na dugukolo la donc o bɛ barika don fɛn minnu mana turu a bɛ barika don o la maintenant a bɛ se ka kɛ fana a nafa ye ka yɔrɔ minnu dugukolo tiɲɛnen don dɔɔni ka nafa dɔ lase o dugukolow fana ma donc an bɛ se ka laɲini fana kɛ pour que yɔrɔ dɔw ka suganti pour que jala in ka se ka mara yen yɔrɔ la donc an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw fana kan ka kalan k'a fɔ yiriw nafaw ye min ye o yiri nafaw mana fɔ ɲɛfɔ jala sen bɛ don o yiri nafa ninnu na k'a yira denmisɛnninw na k'a fɔ an ka hakili to an ka yiriw la an yɛrɛ ka yiriw la yan'an ka yiri wɛrɛw ta ka na an ka hakili to an ka yiriw la jala ye o yiri ɲɔgɔnna ye an ka minɛ n'an bolo fila ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que a ka Nin de bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaruyaw la an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw abonné kosɛbɛ ka an ka videow like ni ka tila ka o partager an b'a fɔ ko aw kan bɛn ɲankuma wɛrɛ